Anula. Oh ya. Oh kena. Oh berapa lama dia? Oh kodum. Harus kau kira kan. Siapa tu ni? Oh semua. Gerak ni fly. Tak. Siapa? Siapa? Gerak ni fly. Kenapa macam? Awin. Apa yang baca petana? Buat mana? Ni mana ya? Itu nadonne. D'accord. Ouais, tomorrow la nebe toka popo. Ouais. Ça va quand même? Keren. Yoro. Au tenez donc. Ay na ngali gendingen na ba. Abi ne fobi. Wala kia. Wala kia dah tunte mara. Mais on chita mo. On chita mo, on a dou yere de beti. Ah non. Kaneto Gabon. Utama fane ma de ko sugaru dadi. Sugaru dadi. Ni bora ibe muso ye no fe fambefe. Ay ma vision ni nga. Ma ene de naga samara la, ne te kan lo ka dou yere fe. Ni bebora Gabon. Mais ni parlo en bora France. E o sanjolite. Ay na ma sangoyi. U ba chine ma di. Non, les Balmaou de Bifambe fait France, Amérique, non, comme il n'y a tout le monde à Gabon. Tu as d'autres gens, et demande la tu as regardé des flots qui reviennent. Mais d'où tu es mon d'autres Bon, au cas de au cas de nous be fin, let's say Gadauma. Fin. Pantalon em fui para tanto Cada chisa fácil não Fragata. fragata O sono de Gano ne bulu turu. nunca sabara vai tanto Ba ga pontiru. Ayo ga pontiru nyine kujam. Fin kada wi ne ba ni ga do. Le pointu. C'est-à-dire même be c'est ma ni fini même se ga do aula. o mas liga samara est que fait no va sans faire la fleur 4 de bien Ouais, 40. On veut doit flaber sina. On finit nous, fini choisir, ne be fin be dauma. Ali fini. Robu ni fin do leje kadu. OK. Sinon, no be fin fait à fond. Ala barka la war be ne kun fin be kan. Yo kada Depuis moi jan ne be ga un ngen ngombo la jame aw yere de te soro barula. Sinon ko ni nkat neu. Waya OK pe o mena commandi ka uye. A commandi bina. Ni ala sona. Oui. On m'a vogo samara ni fini. Mais no commandé au yo. télécommande d'enfant Ay télécommande ko te koy. Ni aw mago be fini na san. Ne de be ci blantir ke o ma munu be français ani termuso munu be ani balmaw. O ba ka finu pointiru ni samara pointiru ta ku cinema. Ne ba di aw ma. O yan re de mani nyogon che ko ne ba wula ja. fana ka kan fana na Bon ibara ne mena tubabula mo nunde chela ko jugu. Tolu meo. Awo ne menu chela di ko jugu. Ya o de ato ne kuma kan nun be yelema den. Ni tonton ni sikia. Alex yalla no ngajira. Yetu no sabe vira função ça na. Bien. Tu m'as blague au ben. Oui. Aw nanari. Eh viens on nana au ben. Ça va? Ouais ça va. Comme No ngi ga blague. Kablawa. Awa ga bla du ngonna la ge vie. Mais do ça mais e ba do mo mana fo e ko fo ga baro de ku fe. Aw o tien baro de lu fe parce que tun tia mo ko be na fi ko tuma be. Aw mais jamatigi di. Nya fama. Mais ala doro ga bla. E ga na re di. Isigi sa ayo sigi. Ayo sigi anga. Mais e ga bla ko fe ne be baro ga. Awa mbeta ayo sigi folo. Mo la sigi sa. Mo la sigi mbeta. Aw vie e ga bla. Problème tala. Aw taban. D'accord. Vie. Amba kete ame. Amen o mulo. Na sonama. Awo. Che yengenga ba ko. Awo meta problem tala. Tanga gerena. Awo. Meta nga gerena problem foi tala. Awo kambe. C'est ça, au médecin. Aussi.
Ese kana to di ni ga mo abse kana to ma bar gana ken. Cɛ ana wa baro gala digan cogo di nka cɛ se fie sigiyɔrɔ gɛrɛ Ay ma utala bigo aw me bigo ato ya fa kombinalia. Aw fla drone skilin me ngale de nana so Yɛrɛ ma sa ka na baro dɔrɔn filɛ. e bi ya lawli to nare. awa hali ne ne y'a lawuli cogoya min na aw jɔ fie fɛ fie sigiyɔrɔ tɛ yan fie fɛ baro a y'a dabila kuwa a ma ne yɛrɛ Yesi yoro te igo fu yere ni. Ko ne tara yala. ne taara yala ne taara mun na E tara ne taara mun na ne ma tɔgɔ de nɔfɛ la e yɛrɛ ka ko yen nɔ sa an k'o bɛɛ to yen nɔ yɔrɔ n y'a fɔ yan an ka cɛ a ye fara f'i na ama ta no fera nana. quel que soit alpha n'a fɛ n'a fɛ baro ye k'a to yen o de la an ka cɛ n y'a la fu quoi n y'a la fu vite fait la donc parce que nin fɛn ninnu man di ne ye wa E ma ka fie yɛrɛ sigiyɔrɔ tɛ yan e ma ka ma Yesi yoro te bi yala dabla di. Pour for yen. o ye wuli ka tasuma ɲini hɔn c'est ne y'a jateminɛ den i tɛ sɔn ci ma gɛrɛ na depuis i bɛ na i tɛ sɔn i b'i sigi Yere fa nya do ni do na chiro. wala i yɛrɛ fɛ baro foyi yɛrɛ man. E ba fe de. A bla ro amata is. Bisa tu na chani na la mɔgɔw sigi sɔrɔ moi c'est espérer que va vous va. E ti pere fɛ. e b'o de fɔ ne yan E nana sa se bi pere dɔrɔn. Fatma ta kan ti sanga. e b'o de fɔ ne yan A fatu na dɔrɔn n ka sigi ka baro dɔrɔn pere k'a fɛ ko parce que wala k'i tɛ yan. i tɛ wuli ka taa a nɔfɛ Wala sisi ya. A tɛ kɛ ala ka misali. n'i nana a nɔfɛ i bɛ wuli ka taga a nɔfɛ sinon à partir d'aujourd'hui ne bɛ n ka yɔrɔ tigɛ la yan Kuma ga de tege la pela. Fana mais e ɲɛ t'a la la pela bai. Fana. Na. donc n'i nana ni tasuma ye sisan an bɛ bɔ a la Ni don't know de. Ma bai da place. waati yen nɔ sa Tiga to kisi ya. ne ka jeliw Ya. Wala imena sebe sebe. awɔ c'est vrai i b'a dɔn ne mɛnna dɔɔni sa mais ne fɛnɛ tun b'a la ka ninnu de makɔnɔ Jo. ee Yo nte klasa no mana na bai. Nte ga ro. problème t'a la sa an bɛ du wuli sisan ni tasuma bɛ na sisan an bɛ du wuli sisan a ye ji min yan han Kenya to na emana nji sa. Umu yɛrɛ mana halisa ji dɔ bɛ yan nɔ cɛ cɛ a yɛrɛ ɲɛ bɛ ji in na cɛ nin qualité ye n ka cɛ nin tɛ yan ji ye dɛ No ga gera ka me. ça c'est super sale ah b'a f'i ye a ka fisa kojugu o komi an degelen ninnu na an tɛ caman dɔn mais a y'aw bila nin na quoi nin ka fisa yɛrɛ Ni na ta sima fɔ ne tɛ taa yɛrɛ. a cɛna umu yɔrɔ filɛ nin ye i tɛ sɔn ci ma Che wala gi o pa du ne sa. U be sebe don ale don ja kire ga bi ya to. o ye problème t'a la sa ne yɛrɛ bon i jɔ n bɛ alimɛti ɲini ka na o bɛ tasuma minɛ O te problème. cɛ a opéré dɛ a b'a dɔn soirée sera ka ban a tɔ ma ca bilen dɛ han Am pere ne no ma ko ne la se do. ou bien Dalen tana. ne sɔnnen dɔ ye sa Ko to ko ni n ka samara ni n jo tan tɔ ka yɛlɛ kan. Awɔ i b'i ka samaranin don ta ɲanama i b'o kɛ i ɲɛ bɔnna aw la aw minnu furula minnu ka woro bɔra bɛɛ banna a cɛ la kabini cɛnin nana yɔrɔ aw sigilen tɛ yan aw ba bɛ daga sigi la aw kɛlen bɛ ka n'aw sigi n'i ye n kɛ tan ka aw minnu sɔrɔ yan bɛɛ fa bɔ fatɔ la k'a d'u la mami b'i mun na yan wuli ka bila ɲɛ ni minɛ aw yɛrɛ si yɛrɛ kun tɛ ne la bi yɛrɛ tɛmɛ bila ɲɛ walayi i bɛ kulonkɛla kojugu la n'i hakili la ko duguba kɔnɔna ni yan ye kelen fini ni ala cɛ don dɔ i bɛ to so kɔnɔ ka kɛnɛmana ɲininkali kɛ n'i kunkolo ye ko kɔlɔ mais tan ne ye mun de k'e la n'i ko ma i tan i b'i da fa a fɔ ma ko tan ni marabali ta tɛ tɛ k'aw fili sigili la yen n'a ɲɛ kɛ tel fils tubabuw mana tel père tel fils fa ni den mɔgɔlankolon a ye taa aw yɛrɛ nege foyi kun tɛ ne la bila ɲɛ fa taara den mɔgɔlankolon e bɛ kɛ mun k'i sugu ye han Cɛ a bɛ nin ye mun ye ça va somɔgɔw e fana k'a lajɛ i ka changer dɔɔni sa ka changer den mɛn i t'i jɔ ne ka kuma e t'i jɔ ne ka kuma mideli sa ne yɛrɛ lajɛ sa
Ngaje dron ere ka nga familialité. Awo. Yera wan. C'est changer ça. Il peut faire ne ba di ma depuis tuma jambe ni no e fana sa. Chelo wan. Awo ichi. Ne se ka fembe ki ere ba do sisa ne na ka bo kofe. Awo. War ben. Awo. Fen chama me mulo ere ba ka ma. Ne se ka fembe ki. So ko shita ka. Ichi. Ichi. Changer don sa o de kan sa. Changer ça. Changer don. E kana presi. Iklali yula ka ba. E kongo ka ba. Yi ko ni yifuno la ka ba eklala pe. Cheda. Ai hotel. Na mesa eklali kongo na to ne ka kuma bai. E kuma mandi dakelena. Iti jonga kla. Sisa ne bora sa menkle ne fo boulanger la. Kata buru do nyini ke. Buru mo ni mise ki a chechi ki e da kono ki duibi lafia pepe mo kona ngolo jole la je. Ma famille ça. E ma famille ça. E ba do eni mo shite kele ne bulu ni dugu ngone. Depuis wakati jume ne be ka finya. Ni ka la somatika e mu tesuwe ipsi kantu ya. Ite tento i ka lafia. C'est dépend fitini amen ñogon fe e ala. Tiens ne be fe ki la famille. Ni tu amen ñogon fe. Ai mfamia ça. Kabi fitini be no fe o ka be. Voilà, depuis fitini ne bi no fe. E fona inye le ndon sa e be mi no fe ni me bara de la. Ni te foi la ni be sene tromper la. Ne fle ne be yala, me ta dien fam bembe na. Awo. Ala barka la fembe be mulu. Ken ne fait ça? Wallahi. Ni kera ne fe ne bi la fiya ka temeni kan. Dugu muso pe e de ñogon ta la. Hein? Ni negen ki negen chene ma do. Di sa kuma bi teme ka ne sa wati de teme. Ne ka ka sa do no teme na. Ai sa o te sa ne la me. Ini mi bera sa o ne deni ni bunyati kan dugu ngona yake parce que ka ba fitini e la jabane no ka ba fitini bunyati e ka ba fitini e be ni kolangolo ni mina kuma kele fina ni bunyati kan dugu ngona bunya be ne ka yama kana na mo jone na yama ni tika mo kolangolo nyala yama mami ga ko ga ya dugu be ne de am so kun tige tika mana ko la re diga ko ga gelene sune tu bi jani be ya no mami ga ko ga gelene Ça va? Yagena. Ay kelen jalo no mun kelen na kuma nata. Che ko ma che ne bulu sawa. Ntaro me minge blin. Ko cha chugudi. Che ko ka cha sa, ko ka cha. Me hakli be anga rendez-vous la suina ko. Problem foi tala hakli bala na sere am ñoo sore. D'accord. Am ñoo soro 21h de. 21h am ñoo soro nga kerena. Voilà, ola nambeta rom nambeta. Bi hakli tula. Hakli be ne ga cinna. Hakli bala. Abebe nyana bo. Nala sona. Abebe nyana bo. Ago. Dibaro ningo meminke ko nimboke. C'est ça. Le fembe qui. Le fembe. Ni so ha pela ku nyana bo. Ba be nyana bo. Ne t'inquiète pas. Non, ikepe ba be nyana bo. E ala bargala warbin. Warla ko de ta. Ba nyana bo ka. Ni dale ni la sa. Awo. Ore to de mi ko. Ikepe dana. Awo. Warde du ba be nyana bo. Bon, amma gati. Inshallah. OK. Kambe. Ni ere mamu sani mamu ya. Ha? Ata to laje. Laje abage len nin kai na yi. Ni ne muso yi. No. Lime donana. Na ba ka ere na. Baru nggak coba deh. Bebas tidak. Ibab. Habis lawan. Bebas tadi. Mo bi shigen maina. Ama shigen. De wule. Tema. Nyabuye. Mam. Imaya. Sisan ne mi kana ka bona ko kono de. Batara den ken no ka ti sigi kamera ni ntife ka to fo kamera ni kundigire ko gera ko da bayere. Kan ko te dimsa ni flash te jon kan kana barake. Fona ka bona ko kala na so na barake kan ni boko tigi ba to ne ko gera na sigi. Mam, ne ko fa de bila. O kuma tan yongon buya. E fse ni sigi ne to na kere fa ke bo bu ko chugudi. Ha?
mun de kɛra yɔrɔ ko k'i tɛ mɔgɔ bonya i t'i yɛrɛ dɔn dɔɔni ka taa baara kɛ teriya i ka fura ta se ka taa yɔrɔ in fura san i ka yan yɔrɔ fura san ka jɛ pasi ka bɛ ɲɛ b'i la i da bɔ a la denmisɛnnin t'i mara ta sa mais n'a ma nin kɛ tan tɔ ne ni tora nin cogo in na ka tila ka sisan k'a bɛna don ko wɛrɛ da fɛ e ɲɛ t'a ne ɲɛ t'a o don na mankan sɔrɔ n fɛ e b'o dɔn o don ko mankan sɔrɔ de parce que ne ko yayi ma ko yayi ka wuli ka yɔrɔ fa yayi bana ka wuli ne bɔra ɲɛgɛn na ka na sɔrɔ yayi sigilen don yayi ko ne den ta ye tɛgɛ ɲɛ kelen yayi na e mana sɔrɔ du wulilen don ka jɔ e mana sɔrɔ yan mamu yan tɛ ne ka du yɔrɔ dɔ yan donc i kun kan ka nin fɔ o don de bi t'o fɔ don ye o don de e kun kan k'a fɔ de ko kuma na yayi man ka yan yɔrɔ bɛɛ furan mais o don i ma kuma dɛ o don aw m'a ka kɛnɛ aw sɔnna ka ne lamɛn ma fɛnw aw sɔnna ka ne lamɛn han a fura kana yɔrɔ bɔ yɔrɔ la dɛ n'i ye bilala baara o baara la a kɛ yan nɔ kana mɔgɔ si bɔ mɔgɔ si a kɔni bɛ ka fura a bɛ ka digi ka sigi i ta fara a bɛ ka digi ne ko mam su kɔrɔ waati min kan fila a bɛ ka digi wala a bɛ ka fura a bɛ ka digi ngolo la dawura tɛ ka sɔrɔ la sa i tɛ sa a fura hali sini kana mɔgɔ woloma kɛ yɛrɛ n'i bilala baara o baara la a tɛ ni mɔgɔ mɔgɔ y'i bila baara la a tɛ yan nɔ ni min y'i bugɔ ne nana i b'a fɔ n ye Aba, semua kau. Berapa ya? Bebas kita. Bah, Semua bebas itu. bebas. Bah, mam mam mɔgɔ bi bɔ Misalnya kom Foji itu nyema. Allah mega bohong dia. kɔgɔ tɛ n bolo mɔgɔ tɔ b'i baara la i bɛ yala yala kɔgɔ tɛ n bolo n'i jɔ y'u ye i ɲama i ka gan mugu dɔɔni jan ɲama tamati dɔɔni b'i bolo wa ne ko aubergine a tɛ n bolo kɔgɔ tɛ n bolo foyi tɛ n bolo bɔnna la a tɛ n bolo sanse awɔ Sabali. a tɛ n bolo kɔgɔ ɲinina tɛ mankanni mɛn ne du kɔnɔ yan dɔrɔn ko kɔgɔ nin mam naam mam i tɛ sabali n ye mun kɛ mamu e changera wa e tiɲɛna pewu tɔgɔ di ta mamu e kun tɛ tan dɛ ayi min tɔgɔ in na koyi e kɔni b'a dɔn n'i ye mɔgɔ selen i ma tan a dɛsɛlen don ma i nin ma dɛsɛ dɛ i nin dɔn i sigi bɛ nin dɔn mamu ne bɛ yɔrɔ min na kɛ kuma caman dege foyi tɛ n na bɛɛ ka ne to n cogo la n bɛ position nan ka ɲi ta ne filɛ yɔrɔ la ne sɔn bɛ tasuma de kan a bɛ ka tobi de i bɛ e y'i sigi sa i sigi mamu na yan i sigi mun de la i dimi parce que e kuma dɔ la e t'i tiɲɛ fɔ du in kɔnɔ yan ne t'o fɛ o ne ni e ni ɲɔgɔn cɛ e tɛ se ka taa ne ta ka bɔ n fa ni ba kɔrɔ cogo di ka na ni ne i t'i tiɲɛ fɔ tiɲɛ don i ka da i balimamuso kan k'a bɛ n cɛ ma mais min ye sariya an k'a kɛ ɲɔgɔn na o de ka ɲi ni kun ma yɔrɔ in furan sa siɲɛ wɛrɛ a kana ka yɔrɔ nɔgɔlen sɔrɔ ni ne kun ko siɲɛ wɛrɛ ko yayi ka yɔrɔ furan a kun b'a to yayi ka yɔrɔ furan mais ale b'a fɔ ko yayi tɛ ne ka yɔrɔ furan kuma bɛɛ ne ta b'ale ka yɔrɔ furan est ce que ale b'a juguya dɔn mamu ani su o ni fa tɛ juru sɔrɔ olu tɛ kelen dɛ a bɛ juru sara dɛ n'i nana k'i ka kɔgɔ d'a ma i bɛ ko ninnu ka dimi bɛ ta k'o wo kelen na a ka kɔgɔ deli de ka ca a tɛ ne bolo kɔgɔ tɛ yen kɔgɔ foyi tɛ ne ka sɔn wa i tɛ la sa mɔgɔ dɔɔni tɛ ka taa d'a ma fɛ i yɛlɛ la ne ka nafɛn dɔ b'a nɔfɛ i bɛ wari dɔ jan ta la baasi t'a la taa dɔ ta ka taa d'a ma a bɛ ɲa n tɛ kɔgɔ caman bɛ yen caman b'a de an ne bɔra woro e kilan b'a dɔn nin tɛ jugu komi i dusu kasilen e terimuso fana kama sutura la e b'o lebu muso ka ko tɛ faamu ka ban muso ka jɛ ye patikolonba jɛ de Cɛ i yɛrɛ i kun bɛ fɛ ka mɛn dɛ Mɛ ci de don ne m'o fɛ. ne b'a dɔn i bɛ ci de dɔn mɛ i b'a dɔn mɔgɔ jɔlen fɛnɛ mɛnna yan dɔɔni Jo t'a la so. n'o tɛ problème t'a la cɛ ne kun ye jate min f'i ɲɛna ko cogo Jate don.
Ni yɛrɛ fili bin na sa sɔ dɔrɔn wala k'i ka ko ninnu i b'i fɔ dɔrɔn an ka bɔ yan. e b'a dɔn e ka di ne ye e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama tuma dɔ la e bɛ to k'i yɛrɛ fili bin na de est-ce que dugu in npogotiginin bɛɛ man di yan wala cɛ u bɛ to yen nɔ sa ayi olu to yen ta la o e n'i kaja bɛ ɲɔgɔn fɛ i ni bɛ ɲɔgɔn fɛ i ni Fatumata bɛ ɲɔgɔn fɛ n dun b'a dɔn i ɲɛ bɛ fɛn fana na Mami fana na. olu filɛ nin ye ɲɛ b'olu la olu bɛɛ ne tɛ ka olu jate yɛrɛ e yɛrɛ b'a dɔn dugu kɔnɔna la an b'a f'i ye n ka cɛ ne jate minɛ ne la ne fa filɛ nin bile de b'a bolo walayi denkɛnin kelen min d'a ma o ye ne dɔrɔn de i m'a ye ne bɛ cɛ kelen bɛ se k'a ka bile tiɲɛ ne de don bon ni bile bɛ bi e bolo n ka cɛ n ka bile ne ka bile ne bɛ se ka tiɲɛ mɔgɔ kelen fɛnɛ la o ye kelen dɔrɔn o ye tiɲɛ mɛ e ka ko ninnu ne tɛ musomanin ninnu ka ko la dɛ. ayisa i bila la sa cɛ i kelen ka taa don dɔ la ko a kɛra tan a kɛra tan. to yen nɔ sa i bila la dɔrɔn cɛ i kelen dɔrɔn de don sa i kelen dɔrɔn ayiwa wala kana ninnu jate ne bɛ e kelen dɔrɔn de fɛ e yɛrɛ b'a dɔn village in bɛɛ i ɲɔgɔnna tɛ yen e k'i layɛ ban i ka beauté n'i ka charme ka teli o tɛ kaja ni Mami o tɛ kaja ni Mami kɔ ye. ayi kaja ni Mami to yen nɔ sa kaja ni Mami to olu yɛrɛ tɛ yan yɛrɛ ne de bɛ yan nɔ ne de bɛ yan kɔnɔ parce que i bɛ ne de kulokɔrɔla kuma fɔ n ɲɛna. ayi mɛ n'i yɛrɛ ne bɛ kulokɔrɔla duman fɔ a jate minɛ ne tɛ duman fɔ olu ɲɛna mun y'a yira ne la k'e t'o kelen fɔ olu ɲɛna. ne t'o f'u ɲɛna ne dan ye kelen dɔrɔn de wala k'i ne ta tɛ ta dɛ k'a fɔ k'i ni ne bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ko ka tila ko kaja Mami a don ta bɔ ta dugu yan b'a sigi a sen kelen kan. n'o ye kɛ pewu dun y'a f'i ɲɛna n ta tɛ ta dɛ. awɔ jɔn bɛ sɔn k'a fɔ yɛrɛ k'a bɛ ta jɔn yɛrɛ bɛ se k'e ta yɛrɛ ta n t'a dɔn e bolo dɛ e ka ko ninnu. kɛ pewu sa i ka lɔfoni n'a kɛ pewu bon sisan nɔ i b'a dɔn an b'a kɛ cogoya min na sisan i bɛ tila tuguni n'i sera yen nɔ i b'i labɛn n kan ka taa Mama ka ci la ni n bɔra yen. ok n'i bɔra yen nɔ dɔrɔn n b'i kɔnɔ yɔrɔnin na o tɛ problème. voilà donc k'an bɛ dɔnniya mɛn d'accord.